I bɛ nin bɛɛ ɲini, a kuru kelen kelen ɲini ka fara ɲɔgɔn kan k'a tobi k'a ko, i n'i ka denbaya k'a ko. Alhamdulilayi rabil alamin, an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Ala min ye nin wagati ba in yira an na, an b'o setigi la fo ni k'o barika da. An badenw, an bɛ waati min kɔnɔ tan, nin ye waati ba de ye. Komi karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na, nin waati ye waati belebeleba de ye. O la, an ka Ala fo la ka Ala waleɲuman dɔn. Waati jumɛn de don? Asura de don, n'o ye muharamu kalo tile 10 ye. An b'o kɔnɔna de la. Ala ye koba koba caman k'a kɔnɔna na. Hali bi fana, kobaw bɛ k'a kɔnɔ, inshallah. O de la, a ɲininen don an fɛ, surtout silamɛw fɛ, ni nin waati sera, an ka ɲɔgɔn hakili jigin silamɛw ka san yɛlɛma sagan a n'a waati la. Donc an filɛ o waati de kɔnɔ tan nɔ, n'o ye 1444 ye. O la, an ti waati wɛrɛ la silamɛya kɔnɔna na. Silamɛya jate daminɛna waati minnu na, an b'o waati dɔ de kɔnɔ sisan nin saga in na. O de la, n delila k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko an ka an jija fɔlɔ, an ka kɛ an yɛrɛkun ye, an ka k'an yɛrɛ ye. I b'o dɔn sisan, ne an badenw ɲininka sisan, an denw ɲininka ko silamɛya diinɛ yɛrɛ, ko nin y'a san jolinan ye? Hali karamɔgɔ dɔ t'a dɔn. Mais ni ko l'année mille et quelque tan na taa, b'o dɔn. Ala k'an bɛ sababa ma. An t'o kɔnɔ, an bɛ jumɛn kɔnɔ? San o san, ni nin waati sera, an bɛ sanyɛlɛma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. An ye min dɔn Bɛlɛdugu, an ye min dɔn Wasuru, an ye min dɔn Mande, an ye min dɔn Miyankala ani Sinafola ani Bɔbɔdugu la ani Kadɔdugu la ani Fuladugu la ani Bosodugu la ani Dafindugu la. An ye min sɔrɔ ani marakaw bolo sanyɛlɛma kɔnɔna na, an ye min sɔrɔ, n m'a fɔ ne b'a bɛɛ dɔn dɛ, n ko n ye min sɔrɔ, n b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna. Ɲinan san kɔnɔna na, i b'a dɔn k'a fɔ ɲinan san tile fɔlɔ bɛna don jumɛn ma? I b'a fɔ ko samedi. Karamɔgɔkɛ, o ye fɛn dɔ de ye fɔlɔ. A fɔ ko sunkalo bɛnna don jumɛn ma? A fɔ samedi. Seliba don, a fɔ samedi. Tu vois, o fɛnɛ bɛ kuma de, o bɛ kuma de. Salon fana, même chose. Donc calcul de bɛ nin kɔnɔna na. N'i ye ɲinan san ta k'a lajɛ, tile 10 bɛnna don jumɛn ma? A fɔ ntɛnɛn. Mɔgɔ minnu bɛ nasirali dɔn, n'o nasirali, anw bɛ girin ka min fɔ, o laturu ye, o dɔrɔn tɛ. O nasirali, nasirali cogo ka ca. Nasirali dɔnni yɛrɛ la, ɲinan san bɛ jɔn de bolo? Karamɔgɔkɛ, n bɛ kuma teliya. A ye mɔgɔ min bolo ɲinan, o ye Musa de ye. Musa, o bɛ mun yira? Mɔgɔ min bɛ taama kɛ ɲinan, o b'a dɔn k'a fɔ ɲinan san ka di la taama. Mɔgɔ fɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ɲinini kɛ, ɲinan san ka di la. Karamɔgɔ ye mun fɔ a ɲɛna? Ɲinan san ka di la. Mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa aventure la, o b'a yira ko ɲinan san ka di e la. Maa min bɛ ɲinini de kɛ, Musa ka kuma la, ɲinan san ka di la. Karamɔgɔkɛ, ɲinan ye san ye, san min ni an b'a fɔ ko san caman ka di, mais i b'a ye k'a fɔ an bɛ k'o fɔ, mais k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ san kɔnɔna na. Taamasiyɛn min bɛ yira an na, n y'a f'i ɲɛna fɔlɔ n ka kuma bɛɛ la, lajɛli tɛ kuranɛkolo ye. N b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, taamasiyɛn de don, parce que don dɔ an bɛna bɔ yan ka taa yɔrɔ jumɛn? Lahara de don. Donc an bɛ min dɔn, an b'o de fɔ. K'a fɔ ko ne bɛ ka min fɔ ko kuranɛkolo don, o tɛ dɛ. N ye taamasiyɛn min ye, bari n bɛ nin baara in na sa san 20 ni kɔ, n bɛ nin kelen kɔni na, mais a ka ca Ala fɛ, n'i ye min fɔ ko bɛ kɛ san kɔnɔ, o bɛ kɛ. N bɛ Ala fo la ka Ala waleɲuman dɔn. O tɛ ne ka cɛya ye, o tɛ ka dɔnni ye, o ye Ala ka sɔmɔcɛ de ye ka di n yɛrɛ ma. Donc n bɛ Ala fo la ka Ala waleɲuman dɔn. Waati bɛɛ n b'o fɔ karamɔgɔw ɲɛna, an ka kɛ an yɛrɛ kun ye, et puis fana an ka kɛ an yɛrɛ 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 de ye, an k'an yɛrɛ kun dɔn, puis fana an ka baara kɛ n'an ka danbe ani an ka jogo ye. N b'o fɔ kuma bɛɛ karamɔgɔw ɲɛna. O de la, n bɛ kuma teliya dɔɔni. An ye min sɔrɔ karamɔgɔw kɔ ɲinan san kibaruya la. N y'a f'i ye, o ye Musa de ye. Ɲinan san bɛ Musa de bolo. O ko o ka ca dɔɔnin, mais a hɛrɛ ka ca. O de la, ɲinan sarakati la, a bɛ tali kɛ 7 na. Cɛ o cɛ bɛ yen, a bɛ ɲini fɛ ɲinan i ka 7 kɛ sarakati. A kɛra dɔrɔmɛ 7 ye o, a kɛra kuden 7 ye o, a kɛra sɛfan den 7 ye o, a kɛra suman kilo 7 ye o, a mana to n'i kɔni cɛ kɔni, i jɛ i ka sarakati bɔ ɲinan, i ka kɛ 7 ye. O ka di, o ka di ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ, 7 ka kɛ sarakati ye. N'i ye muso fana, i bɛ 4 kɛ sarakati ye. A kɛra dɔrɔmɛ 4 ye o, ainsi de suite, a kɛra kilo 4 ye o, sɛfan den 4 ye o, kuden 4 ye o, o n'a ɲɔgɔn ninnu ka taa, i jɛ o kɛ sarakati ye. Bagan min ni o fana bɛ ɲinan sarakati la, an mun ye fantanw ye, a bɛ ɲini anw fɛ an ka sɛ jɛman de kɛ sarakati ɲinan, dɔnkɔrɔ kulu 100, a jɛman, k'a faga k'a dun du kɔnɔ ɲinan. Mɔgɔ min fana bɛ sanfɛ dɔɔnin seko la, olu ye ba de ɲini. Ba dɔ b'a ko ɲagaba, a bɛ o ɲagaba ɲini, o y'aw ka sarakati ye. Bɛɛ bɛ se de dɔn. Mɔgɔ fana sanfɛ dɔɔnin, a bɛ ɲini olu fɛ u ka sagajigi ɲini k'a faga u ka du kɔnɔ ɲinan. Ne tɛ y'a fɔ k'a bɛ taa, bɛ taa, mais mɔgɔ ma, n'i y'a kɛ, i b'a ye. Mɔgɔ fana sanfɛ fana, n'o ye fanga sanfɛla ye dɔɔnin, a bɛ ɲini aw fɛ fana a ka fɛn min kɛ sarakati ɲinan, o ye tura jɛman de ye. Sanko tura tɛ dɛ, an ko tura jɛman, misi jɛman, n'o tura jɛman ye, ka ɲi k'a faga du kɔnɔ ɲinan, ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. A bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ tɔw sinsin. Mais yiri min bɛ ɲinan ni an b'o fɔ mɔgɔ ye, komi waati ka teli an bolo, an ye yiri min sɔrɔ ɲinan san yɛlɛma kɔnɔna na, yiri fɔlɔ fɔlɔ, o ye jun de ye. Yiri filanan, o ye koronifin ye. Yiri sabanan, o ye sunsunfinman ye. Yiri naaninan, o ye balansan ye, balansan. Yiri duurunan, o ye zɛrɛ ɲɛ jatigi faga ye. Yiri wɔɔrɔnan, o ye gele de ye, gele. Yiri wolonwula, o ye kunjɛ, kunjɛ. I bɛ nin bɛɛ ɲini, a kuru kelen kelen ɲini ka fara ɲɔgɔn kan k'a tobi k'a ko, i n'i ka denbaya k'a ko. N'aw y'a ko, ɲinan fɛn min caya ɲinan, o ye subagaya de ye. Subagaw, olu de bɛ sanga sɔrɔ ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ, mais an bɛna o kunbɛn. O ye ɲinan san taacogo ye. Musow ka teli ka janfa kɛ ɲinan, parce que nasarali b'o de fɔ an ɲɛna. An bɛ yafa ɲini an balakaw fɛ, o ka teli ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ. Kumabaw la fana, an y'a yira k'a fɔ depuis en 87 ka na 89 la, jinɛmuso dɔ tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ka taa kɔrɔn fɛ, taa fɔ Niger yanfan in fɛ. A kɛra en 87 kɔnɔna na. A jinɛmuso in, a bɛ segin ɲinan de. N'a bɛ segin ɲinan fana, a bɛ bɛn don min fana, o ye arabadonya de ye. O de la, mɔgɔw kan k'u kɔlɔsi ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ, sufɛ bɔli la ka arabadonya ninnu fɛ, à partir de 0 heure ka taa. A bɛ tɛmɛ ɲinan, parce que a tɛmɛna waati kelen de la. Ɲinan a bɛ segin a kɔfɛ. Ɔ, o de la, subagaya bɛ caya ɲinan, denbana fana, o bɛ caya ɲinan, denmisɛnninw ka bana, o bɛ caya ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ. O la, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'a ye. Mais maa min n'i ye nin yiri ninnu ɲini k'i ko a la, Ala bɛ don i n'olu cɛ, inshallah. N ti kumaw janya. N ye min ye, n m'a fɔ n b'a bɛɛ dɔn, mais ne ye Abilayi ye min ye Bɛlɛdugukaw nɔfɛ, ani Maninkaw nɔfɛ, ani Wasolo nɔfɛ, ani Miyankala nɔfɛ, ani Bɔbɔ jamana kan, ani Kadɔ jamana kan, ani Fula jamana kan, n ye min sɔrɔ bosow bolo ɲinan, o ye nin de ye, ka fara n fa ni ba ka dɛmɛ kan, ani an karamɔgɔ ka dɛmɛ kan. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ kan an ka jamana Mali ye, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye. Mun de sigi Ala fɛ, n bɛ jɔ yan ka fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.